Kabalana lamini aw lafiyara kalanso la ka sababuya kɛ complexe scolaire Kadijatu Balo ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo ale kɔni sigira sen kan kabini san 2019. Jardin d'enfants o b'a la, premier cycle o b'a la, second cycle o b'a la. Ka kɛ ni technologie ale yakubayali diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa. A promoteur ale y'a laɲini ni ka salle d'informatique ko bila a ka kalanso o kɔnɔna la. Salle d'informatique min yɛrɛ sa ni a baara bɛ daminɛ e maa min bɛ 4e année na fo ka taa se 9e année ma informatique o bɛ aw ka bila la. Complexe scolaire Kadijatu Balo ni e mɔgɔ mago b'a la sa o filɛ nin ye Kabala S la nɛgɛjuru sira 79 02 36 20 65 90 63 62 ale kongo dɔrɔn i ni a promoteur o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye Abdou Kɔnɛ ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo olu kɔni ka devise tɛ fɛn wɛrɛ dɛ o de ye kalandenw olu bɛ se ka kalanko ɲuman ni ka o sɔrɔ u ka kalanso o kɔnɔna la. Travail, discipline ale ni réussite o ye olu jɔrɔnankoba ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo kabini e nana denmansaw olu lafiyara kalanko la. Bi avril kalo tile 27 san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ fo a ka wagati o cogoya la aw ka kunnafoni an ka to dunkan na ni ye o waati sele Mali kunnafoni.net ale jabarani kan aw bisimila. Kunnafoni daminɛla an ka ministre min nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ kɛnɛya kɔɲɔw masa ni ale bɛ wele ko dɔgɔtɔrɔ Fanta Sibi kunu tɛnɛ avril kalo tile 26 san 2021 o kɔni kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ale dabɔra sumaya bana o kɛlɛli kama u ye a baaraw kɛ CCB o kɔnɔna la ministre ale y'a yira k'a fɔ ko sumaya bana kɔni kɛlen bɛ jɔrɔnanko ye an ka jamana o kɔnɔna la nɔ ka sababuya kɛ a kɛra maa 1700 o de sata ye san 2020 o kɔnɔna la ministre ale y'a yira k'a fɔ ko jamana marabagaw u kɔni bɛ ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa ka dankari sumaya bana la an ka jamana o kɔnɔna la. Kunu tɛnɛkelen na avril kalo tile 26 UNTM ma olu kɔni fana ye barabla ni ka taa o sɛbɛnfura bila an ka gouvernement ma olu ka tabali o sanfɛ u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna barabla kɛ min n'a bɛ daminɛ mai kalo tile 17 ka taa kuncɛ a tile 21 na u tilala k'a yira ko kura k'u ye tomi minnu fɔ ni gouvernement ma u ma o tomi ninnu sigi sen kan u bɛ tila ka barabla kɛ ko kura n'o bɛ tali kɛ tile 5 kan o bɛ daminɛ mai kalo tile 24 ni ka taa kuncɛ a tile 28 na san 2021 ni u ka laɲini bɛɛ ma sabati o fana kɔnɔna la u ko k'u bɛ tila ka barabla ni k'a kɛ mai kalo tile 31 n'a ma ɲɛnabɔ o fana na k'u bɛna kɛ badabada barabla o ye. Ni kunnafoni bɔra protection civile ma olu yɔrɔ la kulukorokaw ka dugu o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko cɛmani 2 olu kɔni su o bɔra kulukorobaji la avril kalo tile 18 tɛmɛnen na u si bɛ t'i jɔ san 11 fo ka taa se san 13 ma a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye kulukorokaw ka gouverneur ale ka so kɔfɛlɛ baji min bɛ yen nɔ ni denmisɛnnin ninnu tora o ji de la kulukoro protection civile ma olu kɔni ye waleya sugu bɛɛ kɛ walasa ka se ka ni denmisɛnnin ninnu ni ka u su bɔ ji la u y'u su ta ni ka taa u bila kulukoro CCRF o dɔgɔtɔrɔso la. Gawo u ka taji so min bɛ yen nɔ tasuma kɔni donna ale la avril kalo tile 25 a kɛra u ka sigida min na sa o de bɛ wele ko Aljana Baja a kɛra o yɔrɔ la a kɔni yɛrɛla k'a fɔ ko bololaminɛn caman o kɔni tiɲɛna nka maa kɔni ma bɔnɛ a ni na. An bɛ taa kɔkan kibaru la Mauritaniakaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Mohamed Ould Abdel Aziz ye sa ale kɔni tun bɛ kiiritigilama olu ɲɛma kunu avril kalo tile 26 min ni a ka kiiriw tun bɛ sen na kabini marisi kalo tile 12 tɛmɛnen Mauritanienw ka nin jamana ɲɛmaakɔrɔ sa n'o ye Abdel Aziz ye ani maa 12 wɛrɛ olu de minɛna ɲɔgɔn fɛ maa 12 ninnu yɛrɛ la sa a yirala k'a fɔ k'a burankɛ 2 bɛ o la ani tuguni a ka ministre ɲɛmaakɔrɔ 2 fana tun bɛ a la u ka minɛli kun ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ ko u ye jamana nafolo ni ka o yurugu yurugu.
ni wakati na chadika ufeno uye uka ministri nyama kura ninka osi mi nale na chama chafanga ka olatema kunu kera kunu avril kalo klimuga ani woro uka chama chafanga jamana nyama eresa ni oye Mahamata Idris Deby no ye Idris Deby alaka hinala ale denge aye ministri mi sigisa ode Albert Pahimi padake akera kunu doena akele sa uka fanga sana matoma ulukon maje nini wale nye ubora bi so marena ninka uka nisongoya ka oira nisongoya nkonna la sakera sawi ninga tieni chamake mado ubonena unina ani tukuni ma chamabe no ulufana jogina Fransika ufeno ma million mugande beno munu ni coronavirus pigiri kera ulula ni wakati na nga ma million duru fana beno ulu koni coronavirus pigiri ke shinye fla o konnala Fransika uka jamana nyama ali koni yaka ni sonjia ira ni konnala nga klala ka ira fana tukuni mamunu beno ni ulu ye coronavirus pigiri ni ka ake ukanga wala sugubeke munu beno ni ukanga ma tanga coronavirus o banama na be fonna zanakana ko jes barrière uka ulu matrafa wala sa coronavirus bana ale kana chare uka jamana o konnala ayeni kuma info avril kalo kile mugan duru samba flani mugan anikeli Mali kunafuni jabarani la jabo au kulo garzige kerani kunafundi ninga da au kilina be kuluka au niche au ka lajelu kunyumana ala ka do wera yirana kunafuni kura ulu keneka